Balimao Agnakuma, très urgent. Balimao, bien mercredi 14 janvier 2026. Balimao, Agna information sur le Mali Orolso Tchaman de fermé. À cause des deux choses. Et crise de carburant bala, et insécurité. Aïwa, Konyoro Marala, que le directeur du second cycle de Bema, enlevé ce mardi entre Bema et Faso Deme. Donc, Konyoro Dugudobe, ko Bema ni Faso Deme, Koutara directeur. Okolso do directeur mene ka taga noui jatika wale mogo tara okolso directeur mene ka taga noui malien amena kasim ko fenge mali surasi chaman commencera ku ka foro feride ko bina jara ka mogo ko konu ye surasu fefe ka foro soro konu ye surasi fefe u ka foro la ku beta suma dawkan ko mali surasi chaman lebe ku ka foro fere san ku ye foro la taga jo ne molo yaide anga kasim tarar la me menda men tigla de anga Kasim Traoré lame anga ngamu foka daw ka mbo doka aw nanga janga Kasim Traoré lame o gawni sewu kele ngona na fala e taji ko gele be sewu yere ko karamo ko e barabla aya mede lycée Cabral maître tamamba de na fla de butade udu nga trivensi fana setodo na ko turata ga so taji mana ulu ko mina na ge nga kunungo je kulu mi metaji ko kuna ko sitar ne ke banani do na falai an yara baka wasa sitar no me ga do ga tamisa merci so do hunte bane ke ba wulu la ma fani kunu ta ke banani ni an yara ga bamako kona na ya station minuma on daga korola no invite no ngade bele le ba no mare taji makulu kono kabinu ko ndamne na voilà nulu duma taji soro no ya tina de abana ko fere ka tige munu b'a feere an naga kɔrɔ station fitinin ni tigiw n'olu y'a sɔrɔ anw bɛ station baw taali dabila olu kɔni fana ɲininkali fana kan ka kɛ olu minnu tɛ ka taji feere tugun u bɛ mun baara la voilà k'olu bɛ baara jumɛn la bon malien bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan yarɔ nin tɛ segu tunkara kumakan ye nin ye transition yɛrɛ dɛmɛbagaba dɔ ye malien situation ka gɛlɛn bi dɛ Bina Jaraka mɔgɔw bɛ ka Mali économie de bin don. Nin ka jugu jamana ma fo ka faga. U b'u sɛnsɛn n'an ye ta dɛ. Mali caman bɛ sinɔgɔ la, caman b'a ɲɛ yɛlɛ wagati na k'a sɔrɔ c'est trop tard. O de kosɔn ne bɛ ka kuma dɔ fɔ Maliens tɛ ka ne ka kuma dɔ faamuya. N'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan, an ka compromis kɛ, Mali bɛ kɛ Sudan ɲɔgɔnna si ye. O de plan bɛ ka na ta. Billahi meka tiende fana ne Mali keto Soudan d'État. Au colso de beka fermer ça. À cause des crises de carburant, à cause d'insécurité. Au colso beka fermer fambe Mali konobi. Yusuf Toloba Borakuno ayak makame. À cause du chama de beka tara bengan keni jatike wale mogoyi. Burkina ni Mali frontière mogo beka futine bekana. Opéra président de Bamako kono. Ay Assimi Gotate qui souciait Mali la avec Assimi beka disi kushidi kale wahabia karamogo do mine ko don kasola ay oyale ka fierté di pou atemalu tise nawe président ina ay mogo chi ay mogo bokolo jati mine quoi et c'est car ça halala di parce que tise nyamade be sonko bema meka tien de fana bi wallahi billahi jamana be niveau mina quoi Mali se ka ketan que ahina te machine ni wagati billahi ali Mali wulu flamanga keleke Mali kono kuma te Adama Dima mais wulu ka fsani Adama Den do yi ambe kele mun ketan président Assimi Goïta bora ka kuma mun fota Bina Jara nison jale de do Assimi be ka Mali nyogo mine ko don kasola Bina Jara be ka tegere fo Assimi tu sais Ala ka barga do ambela ala ka kisi dangadenya ma ala ka jamana ndi halala do ma mu be jamana sauver Assimi Goïta ni Aidara tara kuma fen fo billahi yen kale alala Aidara o yanga karamo ambo den kerefe anyali ka kuti fo kateme mais me ka kuma mu fana Aidara o yanga chokoroba ya ante ale peut-être ka ou ya les bla filla Aidara te mo juwi mais me kuma kele fo wallahi Assimi be ka action munke kuma munu be ka boada sisan Mali jo kan kelen tala Malien ayna farane Assimi kan situation be tan e che jombe ban mo bo kasola
Mougo kelelu dabla, kele fou dabla en sengoro, manamana ko dabla en sengoro, politique kelaw, manamana ko, ki disi koshi, ke karamogo don kasola, eka jamana, retsega boyka dugula nima avion ta. Eka ngi disi goshi de, ne bina jara mine bi, ne Amadou Koufa mine bi, fugari ma baraka bane ma dangali, asigilembe a nyeto shida. Ate ki miri, ko jamana imbe ka klana. Ate ki miri, ko jamana kolso be ka fermi. Ate ki miri, ko jamana dew ka venir be jela. Ate ki miri, ko Bamako kaw yerete ka ali essence soro kuma te kaika onu duguri kam. Ate ki miri, ko kaika tse ki disi gosi bi kale kaika na ya fodongo do ate don kai. Ede kila obe ka kebi. Ema moloya ola. Ema mirola. Foga tisiki manamana kanfola. Aïta me panneau ça y en fait de. Ah non. Mamana kante fo mali kono de. Ebe choueni na, ebe détournement na. E somo be milliards chouena. Aw nyugon delenga mada mali kono. E ma solution soro la. Kebe ta galon teke. Présent galon teke la ate maloya. Ko tabolo do ka to la gushi. Ko olube fe ko ka tasuma wuli mali kono. E asimi de tasuma dunai. Ni mogobe kabina jara sago kebi angen kale alo korela e asimi didu. Bet keri labi. Wallahi. Voilà le problème. Ambe douaou de ke ala kaniko noya. Maga tiende fa bela jele ngana de. Ambe douaou de do. Ala kan kisi ni présent Koloma dans l'histoire de l'humanité. Anga économie, ambe sorona ke fenfena bi. Jatike wale mogobe ki senda bekambi. Anga jigan kolomunu be bo. Mokti, kata tomoktu, ube ku senda bekambi. Malian, antega miroshida. Eule ki kata kuma jamana e réalité uka. Gelea mo be jamana kola kata kuma ka batiski manamana kan fola. Ki woso ke imalendo nyondo bene. Ki disi goshi ke wahabia do mine wahabia karamoko do dun kasola. Kala temalu. Atese kumala. Na nyeda ana kuma ba foko bo ni bo fara kwa mogo bebi nou mine de asimi kuma kan beteli. C'est le plus nul président dans l'histoire du Mali. Yé fara ateni bolobia. Bi Mali djougou yelela Mali mabi. Yé Mali ke falou na sena samara de bi. Yé kele mbise afwa flay bolo. Vas-y ni bise. E bise ramundeke. Konfi la to abeka kuma iba kale ko amal dem quoi iba foko grain delengan grain munu be sigi grain kuma nunu quoi abe mana kan de fo quoi ye jamana na sigi kofe ala essence mundi e asime Mamadi Soundiata Keita ma ala essence mundi e ma mais danga de nyama de hali danga de ta ka la yele sangulu sa va be boka biya ko kakabi wallahi billahi barka de ite binta chukola asimi bina. C'est-à-dire, avec Fara Madema qui sama kaka qui zoza asimite zonza et asime nyemere debi. C'est le plus nul, le plus maudit président dans l'histoire du Mali. Ali Ibeka mou gena rabo fangala Ibeka daji kafsani asime bi. Ibeka ka wulu kafsani asime gotai. Ibeka daji kafsani asime gotai bi. Au moins Ibeka molora kodo la moluke. Anie sunguru bauta ka Mali taka doluma. Kaka marseta ka muso janfa a temolo a temiri. Oro ko sonabe jamana kalfa mola ke halala dewi. C'est ni nyamade tabe nyamade yakodike. Je vous dis j'étais très direct avec vous aujourd'hui. Bila ka farnde. Halala din, harama dinga malu. Harama de temolu. Ayale yele margade nyamade ni du. Billahi taala mbeka kuma de fana. Harama dinga malu ay kanga malu yadi. Mbaw be. Ka sunguruta. Ku sunguruta fo sunguru be boka moko neni réseau kan. E ma vidéo mlandu sube chin. De pas donna mana ko la avec ko jumé bi Mali sura su tse ka tu ko foro la bi sura si mu dogata ka foro la ka refilmer o dugu je bina be ta ko kungulu te ala. Voilà le Mali croix de Assimi Goïta ala ka baraka do malla ama vidéo bla an dusu be tien quoi itara ibulu ko ni tara inoro aidara la ko ibe wa bia o kale non ya aidara bla filla mais aidara bena famu mba do fana idara ba fam fana donc malle o do nusu chene no bitoro wallahi ada asimi nga jamana ifaka wallahi
Malien mun be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci no ala be Senwave application télécharger na télécharger be ne ka corpo modo urgent dire be na ya ta ko fa ba ka bang information be du aw sumo be malla Sénégal korbar Cameroun abudu ko orange numéro ta nu to be 40 ga na war ci ma ba so orange mo na sur place wato jago war ci amako tega doroma kili sara ka be ciao